Anga foli ani tanni o be actuel media la jaba jaba kulu bela jele amala donna ko ni anga do hun kibaro wati sele bakuru wafle furba campagne mi ke bangi kolosini kan kene daire la kuchala marala ashinya folo ni kuchala marala bara jaman kera bi amena kuma kurawuru ka wale aka adamadenya tokotoli la bamako kerenkereni yala bankoni kawfi nunu de bakuruwawe amena munu konna kuma wala oye anka bidohun kibaro konnana aw bismillah ko kuran anga dohun kibaro keneka ina fo aya fa bakuruwa kono jogomi santé de la reproduction et planification familiale kafara ONASR kan PSI Mali ani ONG GG kademe nyogoya kan ka campagne mbeto ka ke kuma nyogoya ke mogo ni nyogoje ani ka deme ta ka nyesi mogo ma kenya buna kuka ta ko muka ani kelena hukumu kono ye wuli ka jo chaman ke kuchala mara konnana wala saka barula sigi ke bangi kolosi feroka kile dama do kono muso chamaye deme soro ani ladilikan ni bilasiralikan chama soro nana kadija kone ni ale tumbe keneka bida doni kwen kunguni anyenye bela jilina anga nyamada aga soro luna na wuli awo ase maya koso doka ni segali nunu ke ayo fula falaki uka campagne de communication ta romani kelina hukum konnala o minye bangi koloshi fero ka fara wolo nugu da bon segali ani shimbo segali kan femye onaser mawi ani udeme bagajekulu ni OPC Mali ani banyumaketo ONG jigi mauka bolodi nyogoma uye bara beleba boloda kuchala mara bolola ni odam nena utukalo klitan fla kata bla klitan durula samba fla ani mogan duru ni campagne musaka bora pesi Mali ani banyumaketo beka indi maufe campagne yere abolo dara ni hakilina dodi u hakilina imbe boli munka ko muso ni wula ka se docteur la ko ibe feka banye koloshi do matarafa ko ka ke sababu ye I mago fenfenbe ye mun fo e ma mun fo o mago beka seka sabati o beka seka ta charge o beka seka ika wasa sora bela misali la dem seka ke kono boli bala abse ke balogo dese be dena abse ke banawera yere fere docteur ka jatimina ya ka fo banawera be baka e banye koloshi sere senfe ou bien ba mago banye koloshi fere la me banado yira la abse ke tension bana ye exemple abse ka blaka ta cardiologue fe donc campagne bo okum de konnana anya fo ko ante fe muso shikato ninga to muso kala la tuguni ame fe muso ku ka bange ke kasoro ma gele ya soro dusu jire ni ale wolo nugu da bon segali tomobo aya yira ka fo ka kamana kun gane no ko rela ni o ya de muso tai ko nye soro la o fanala na kumba bere ye bange koloshi ko nyere bar peske kada kan kona bendimi o nana kana alaje wolo nugu laje la nana kanu laje o ye kele fana bogotigi be mbolo oti moko dafale o nana no fana ye ko ma ka bi bange koloshi ke nana no fana ye kanu fana planigi pour que bange jam se ka do frangep se ka da ni den che to ko mina o nana o kwani en laje wo ko foitena o dem sota o yo laje ifetion juguma bare bo ola o ka efetion era ka jugu ko jugu wo ko fanga fra ko la o orna sisebe pesi Mali ni oluye ni campagne de membara John Badoye be wele bla kuchala bela jerelima yasa ni ko ingana foma shidengelenko ami wele kamila se kuchala musonu cheuma oye ko beka bokana fefe be bange konnala kana bange kolosi fere do matrafa nu moko bola ani fana beka na kika denso do dabon segasegalike ani ka simbo segasegalike ko bana kumeka psani bana furake nyinanta ni oye samba fla ani mugan duru taye maula kuna foni yali ani gugana bu kenea katani ko ina nyanama Dr Yusuf Jam Sidibe ni ale kuchala CCRF médecin chef yi ba yira ka fo ko kuchala mago kumeni ko ina ayene ni soja et puis aya ayirana ka fo munu ye ni choisi o ma ko kun fait ko do de kuchala la ka ye ka fo unali kuchala apese ka aji fendoka donc am sa onali kuchala ya am mako kumba au nalila parce que campagne pefula mi kuna foni die ani ka yo kumanyonya munu be planification bangi koloshi fellow munu bo don pour que ka se ko lu kumanyonya
o ye kun ye fɛnba ye min kun b'an ka baara jɛ san o san an b'a kɛ mais i b'a ye a fɛɛrɛ b'an kɔnɔ mais a moyen kun t'an bolo mais aw nalen o y'an nisɔndiya kosɛbɛ k'a fɔ ɲinɛ campagne ni san tɔw ta tɛna kɛ kelen ye. ONG Jigi Sage-Femme dɔ ka fɔ la Kucalakaw ye campagne faamuya kosɛbɛ ka d'a kan u bɔra fan bɛɛ lajɛlen na ka n'a la ɲɛnamaya. Ala ko tiɲɛna mɔgɔw bɔra bi musow bɔra yɛrɛ yɛrɛ de et puis il me semble que u y'a faamu quoi parce que fɔlɔ musow tun m'a faamu mais sisan u bɛ ka faamu dɔɔni dɔɔni caman bɔra bon an ma cas positif sɔrɔ fana parce que u b'a kɛ ka tɛmɛ bon kuma dɔ la parce que mɔgɔw ka faamuyali tɛ kelen muso dɔw bɛ yen olu ka faamuyali tɛ kelen sinon an tɛ gɛlɛyaba sɔrɔ a la ten bon dépistage de ka ca kosɛbɛ dɛ dépistage de bɛ kɛ mais planning fana bɛ kɛ planning dɔɔni kɛra. ONASER n'a dɛmɛbaga jɛkuluw ka laɲini ye ka maa 2 millions de kunnafoni ni campagne senfɛ ni u ka ɲɛfɔliw ani mɔgɔ lafaamuyaliw ye ni bana ninnu kan wa maa 300 ni a kunkanfɛn o de laɲininen don u fɛ bange kɔlɔsi fɛɛrɛw kama ni olu bɛ kɛ mɔgɔw la minnu sera bange ani bogotiginiw an ka togodaw la ka fara duguba kɔnɔnaw kan ni waliya in nafa ka bon kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bange kɔlɔsi fɛɛrɛw fo ka taa se sin na bon ale ni wolonugu da bon ma fɛn min ye ONASER ye o y'a yira k'a fɔ ko ni waliya in kɛkun ye yaasa ka se ka dɔ fara Kucala marabolo kɛnɛyako kan yaasa ka se ka dɔ fara Kucala marabolo kɛnɛyako kan Kucala marabolo kɛnɛyako kan. Nin tun ye Nana Kadiya Kone ka sɔrɔlenw ye santé de la reproduction et planification familiale ka campagne kofɔlen kan. Hakili jigin ni fɔlikɛkanw de y'u ni yɔrɔ ta Memorial Modibo Keyita kɔnɔ arabadon uti kalo tile 13 san 2025 yaasa ka Mali seko ani a dɔnko laɲɛnamaya. An ma ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ ɲɛmaya tun bɛ minisiriso bolo min ka baara ɲɛsilen bɛ Mali seko ani dɔnko ma. Kɛnɛ kan Kalanfa Sherif Keyita kumana kosɛbɛ Mbemba kan o min ye dɔnkili dalen Salifu Keyita fɛ nin kɛnɛ ma kɛ tasibila kɛnɛ dɔrɔn ye nka a kɛra kɛnɛ ye min bɛ mɔgɔ hakili jigin kɔrɔlenw na. Mayimuna Dawu tun bɛ kɛnɛ kan an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlenw na. Neri korome arabadon uti kalo tile 13 san 2025 Memorial Modibo Keyita la sigikafɔ ba labɛnna yen nɔ a bɛ fɔ min ma ko parrain du mois d'août a la ɲɛnamayara Sherif Keyita fɛ ni ale ye Mali jamanaden min sigiyɔrɔ bɛnnen don kɔkanna ma arabadon ta babu o kun bɛ Salifu Keyita ka dɔnkili min bɛ yen ko Mbemba ale kan ni sigikafɔ in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen labɛnna an ka Mali minisiriso min ka baara ɲɛsinnen don seko ani dɔnko kow ma ka kɛɲɛ ni san 2025 ye o min taara ni ka kɛ seko ani dɔnko san ye an ka jamana kɔnɔ camancɛ fanga ɲɛmaa fɛ Asimi Goïta. Qu'est-ce qui a motivé ça là? Salif, pour moi, Salif est un philosophe, c'est un poète. Et je sais qu'on accorde beaucoup d'importance aux écrivains. Ne bolo Salif ye mɔgɔ de ye min ka miiriya ka jan kosɛbɛ philosophe do wa poète fana do n b'a dɔn ko maa caman b'u sinsin gafew de kan nka an tɛ miiri k'a fɔ ko dɔnkiliw bɛ yen kɔrɔ bɛ minnu na wa u bɛ kuma an taabolo ani an ka tabiyaw de kan. Salif ye mɔgɔ ye min ka diɲɛnatigɛ ma nɔgɔya nka a bɛ yɔrɔ min na bi cɛsiri de y'a se yen nɔ. De concilier toutes les contradictions qui peuplent sa personnalité, que Salif a pu s'affirmer comme un censeur de la société. Mbemba ni o bɛ tali kɛ an bɔkolo la maninkakan na o tɛ dɔnkili tɔgɔ dɔrɔn ye Salifu Keyita ye mun da a bɛ tali kɛ an ka kokɔrɔw kan minnu ye an ka seko ani dɔnko sinsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔnkili ta fan fɛ. Ce qui m'a motivé, c'est que c'est la recherche. Mi ye ne kaliya ni ko la o ye kɔrɔ min bɛ Salifu ka dɔnkiliw la tiɲɛ na degeliw b'a kɔnɔ ni sigikafɔ in sen fɛ n ye fɛn caman faamuya kokura hali ni o y'a sɔrɔ a bɛ san 30 bɔ n bɛ Salifu lamɛn wa a bɛ ne kalan Mali ko caman na o nafa ka bon. Qui est très importante. Voilà. Mbemba ni o bɛ tali kɛ an bɔkolo la maninkakan na o tɛ dɔnkili tɔgɔ dɔrɔn ye Salifu Keyita ye mun da a bɛ tali kɛ an ka kokɔrɔw kan minnu ye an ka seko ani dɔnko sinsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔnkili ta fan fɛ ni nin babu ye ni sigikafɔ in laɲɛnamayaba kɔni ye a lamɛnbaaw hakili jigi an ka jamana kokɔrɔw la min bɛ se ka nafa ɲɛ an ye sini an ka jamana seko ani dɔnko la. Donc Salif, il a fouillé, il a pêché. Hein? Donc tout ce que Sherif a dit par rapport à Salif, je pense qu'il a dit que
la vérité et ce qui s'est passé. Ne bolo fɛn fɔra ni kɛnɛ kan a bɛɛ ye tiɲɛ ye. N bɛnbaw ye bɔkolo de ye. Salif kumana o de kan nin dɔnkili kɔnɔ fo ka taa se a bɔkolo ma ni o ye Sunjata ye. Sabula a ko ne musoden. Ne bolo o de don. Salif ye ko caman kɛ k'a daminɛ a bɔdugu la ni o ye Badugu Joliba ye fo ka bɔ jamana kɔ kan. I bɛ se k'a fɔ k'i tɛ Salif ka dɔnkili kumakanw faamu nka a bɛ diya i ye ka d'a kan a bɛ se. Il donne des enseignements. Tu peux ne pas comprendre les paroles de Salif, mais sa musique, quand même, sa voix, ça, tu vas l'aimer. Il chante très bien. Ni uti kalo siga foyin o min babu ku ye Salifu Keita ka dɔnkili mbɛnba ye a bɛ tali kɛ fɛn caman kan an ka jamana seko ani dɔnko la fo ka taa se an bɔkolow ma ani an liliw diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna fɛ a kɛra fɛn ye fɛn min ye yɛlɛma caman don diɲɛnatigɛ taabolo la. I n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kɔnɔ cogo min samiya kɔnɔna ye waati ye ni ji kasara barika ka bon kosɛbɛ ni o bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya don maa caman kan ni o dɔ bɛ se ka kɛ mɔgɔw bolofɛnw cɛnni walima ka da kari ta ka mɔgɔw dɔ ni sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni sigida in kɔnɔna na ni o ye Bankɔnikaw fɛ yen u bɛ gɛlɛya sɔrɔ ka da u ka sira cɛnni kan ka kɛ ni o waleya ye Croix Rouge malien ye pont dɔ jɔ ka fara farabiriki dɔ dali kan yɔrɔ caman na. Abdoulaye Mayiga ye seereya caman di an ma a ka ɲinini kɔnɔna na an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlu na. K'a daminɛ siraw cɛnni na fo ka taa se nɔgɔw ma maa caman ka laɲini ye bi u kana ye i ka sigida la. Ni y'a ye Bangɔni na n'ale bɛ Bamako sigida fɔlɔ la sira caman bɛ bi olu dilannen don ka ɲɛ wa nin bɛɛ ye baɲumankɛ tɔn dɔ ka baaraw ye ni o ye Croix Rouge ye. Sira dɔ bɛ kɔfɛla la yan o yɛrɛ ni kun bɔra k'i bɛ taa misiri la i sen bɛ don bɔgɔji la n'i ye seliji ta i bɛ taa seliji ta misiri la Ala barika u y'o baara fɔsi bɔ ka jigin o bɔlen kɔfɛ u tilala ka nin sira fana ta ka na yan u nana dan yan nɔ u ye pɔn dɔ dilan yen. K'a ta san 2017 la fo ka na se bi ma k'a daminɛ Layibugu la fo ka taa bila Janginɛbugu la sira tan kɔ olu bɛɛ dilanna ka ɲɛ Croix Rouge maaw fɛ ni ka dali da o la o bɛɛ bɛ tali kɛ a ka baɲumankɛ tɔn baaraw la k'a fara o kan Croix Rouge maaw ye baaraba min kɛ Layibugu ni Janginɛbugukaw ye o de ye ka pont dɔ jɔ k'a di nin sigidala mɔgɔ ninnu ma. On avait vraiment la difficulté de vivre. An kun degunnenba de tun don k'a sababuya kɛ ɲama ani jinɔgɔ ye nka kabini Croix Rouge nana an ka siraw ni kare kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen jɛra a kɛra lafiyaba de ye an ma yɔrɔw jɛlen don wa ni san nana ji bɛ tɛmɛ fɔnsi dingɛw kɔnɔ an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan an nimisi wasalenba de don. On peut passer facilement sans avoir de problème. Avant l'arrivée de la sani Croix Rouge mɔgɔw ka na an ka yɔrɔw kun nɔgɔlen don wa jinɔgɔw fana tun bɛ yɔrɔw la nka kabini Croix Rouge nana an fɛ yan an ka yɔrɔw jɛra jinɔgɔ tɛ kare kɔnɔnaw la. Il n'y a pas d'eau usée, je pense que c'est bon. Ils ont vu que Croix Rouge mɔgɔw bɛ na don min na u nana ye k'a fɔ ko an ka sigida la mɔgɔw degunnen don kosɛbɛ k'a sababuya kɛ kasara min bɛ kɛ an fɛ yan samiya waatiw la ni san nana ji bɛ tiɲɛni kɛ an fɛ yan o de kama u ye kare caman ta k'a dilan ka pont dɔ jɔ ka di an ma ani an ka château fana k'o jɔ ka di an ma. Aussi pour faire une château chez nous aussi alors. Sisan san bɛ na an b'an taama an sago ma ka taga hali n'a ka di sinangolo bɛ taama bɔgɔ tɛ k'i sen na y'a dɔn nafa tɛ tɛmɛ o kan. Nin ye ji ye maa minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don nin yɔrɔ in ma Banguni Layibugu kɔnɔna na u caman de nisɔndiyalen don ka d'a kan château b'u bolo u bɛ ka ji sɔrɔ min na wa ni château in jɔra Croix Rouge maaw fɛ walasa k'a di sigidala mɔgɔ ninnu ma olu mu jiko gɛlɛya caman kun b'u kan don tɛmɛnenw la. Ji tɛ yan ne ka mɔgɔ dɔw bɛ fɔ dugu kɔnɔ anw tun bɛ finɔgɔ siri ka bɔ yan ka taa fɔ dugu kɔnɔ ka taa an ka fini ala ni jiko ya sababu ye a kɛra sababu ye hali ka baarakɛden sɔrɔ anw fɛ yan a kun ka gɛlɛn n'i ye baarakɛden ta ala ni jiko fɛ walahi o tɛ se ka mɛn u bɛ taa n'i bɔra de bɛ sɔgɔma pour que i ka ji sɔrɔ minnu b'a sɔrɔ hali ma siɲɛ fila a kɛra sawa yɛrɛ dan ye. Wagati min na château in bɛ dayɛlɛ a kɛra i n'a fɔ an ye sanu fɔ a san waati fo ka se bi ma anw y'a nafa de sɔrɔ somajɛku tɛ yan nɔ sigida worobiyɛn tɛ yen kɔlɔn ka dɔgɔ a b'a kɛ cogo di tɔɔrɔ de don. Bangɔni bɛ jate Bamakɔ sigidaw fɛ ni samiya sera tiɲɛni caman de bɛ don u kunna
k'a sabu kɛ jiwoyo ani siraw tiɲɛni. Nga kabini Croix-Rouge tara yen nɔ, sira caman dilanna wa ji dira sigidala mɔgɔw ma fo ka taa se pɔn jɔli ma k'a di Bangoni Layibugu ani Jaginɛbugukaw ma. O yɛrɛ de kɛra sababu ye bi maa caman bɛ bonyamasegi kɛ k'a ɲɛsin nin baɲumankɛtɔ in ma. Sans la Croix-Rouge. Ni Croix-Rouge tun tɛ, an ka sigidala mɔgɔw tun tɛ bi sɔrɔ. Croix-Rouge sababuya la, anw sigilen don lafiya la. Ka kɔn bi ɲɛ, maaw tun bɛ to ji la. Hali musow jiginna sira fɛ samiya waati la u tatɔ kɛnɛyaso la. Sabula sira tun tɛ yen. Nka an bɛ waati min na bi o banna. Croix-Rouge mɔgɔw filɛ ka nin baara minnu kɛ ka kɛ n'a nafa ye sigidala mɔgɔw kan. Bangoni Layibugukaw ka sifinnakaw ka jɛkulu min ka baara ɲɛsinnen don sigida in taaɲɛ kama ani Jaginɛbugukaw ka sifinnakaw ka jɛkulu min ka baara fana ɲɛsinnen don sigida in taaɲɛ kama, olu bɛ k'u cɛsiri walasa ka nin yɔrɔ ninnu matarafa. Les différents coûts sont là pour l'entretien. Croix-Rouge mɔgɔw ye fɛn minnu dilan ka di an ma. Maaw b'an bolo yan minnu ɲɛsilen don u kɔlɔsili ma. Ni an y'a ye kɔrɔ dɔ bɛ fɛ ka tiɲɛ, an bɛ fɛɛrɛ ta walima ka wari fara ɲɔgɔn kan k'a dilan. Quand on prend les rues, donc on a un comité. N'an ye siraw ta, comité dɔ b'an bolo min ka baara ye k'u lakɔlɔsi. Hali ni an y'a ye ko kari dɔw tiɲɛnen don, o comité de bɛ fɛɛrɛ ta walasa k'u dilan. En bon état. An bɛ waati min na ko bi, Croix-Rouge kɛlen don baɲumankɛtɔn ye min bonyanen don kosɛbɛ Bangonikaw fɛ. A ye baara minnu kɛ nin ye Bangoni sigida la, a sababuya bɔla ani sifinnakaw ka jɛkulu fila in de ka bolodi ɲɔgɔnma sababuya la. Nin waati in na, ni samiya sera, ji ka tiɲɛni bɛ dɔgɔya kosɛbɛ Bangoni kɔnɔna na, wa o sababuya bɔra Croix-Rouge de la. Nin tun ye Abulaye Mayiga ka sɔrɔlenw ye Bangonikaw ka gɛlɛya kan samiya waatiw la. Alamisajan tɛmɛnen n'o o bɛnna u tɛ kalo tile 7 san 2025 wasadenw nɔnabilaw n'o ye CNT kɔnɔmɔgɔw ye kalata dɔ kɛ walasa k'a jira k'u sɔnna walima u ma sɔn bɛɛ ni kelenya gafe ma. O kalata in cɛla maa 124 olu y'a jira k'u sɔnna, maa fosi ma sɔrɔ min y'a jira ko a bana hakilila ma ani maa fosi ma sɔrɔ ka a yɛrɛ minɛ ka kɛɲɛ ni kalata in ye. Ni a kan ka bila bɛrɛ la jamanakuntigi fɛ ni o ye Général des Corps Armés Assimi Goïta walasa ka a da kɛnɛmaya ka kɛ ni a hakililaw ye. Sifina denmisɛnnin dɔ ni a bɛ wele Cheikh Umar Diallo ni bɛɛ lajɛlen ma dɔn COD la bɛ kuma cogo di ni gafe bɛ se ka kɛ bɛɛ ani kelenya sinsin bere ye. A bɛ a hakilila di Zeynabou Gueye ka kuma bara la an ka ɲɛmada rapporteurs la. Charte min dira président de la transition ma dɔgɔkun tɛmɛnen ninnu na, a charte in an b'a f'i ɲɛna ko baaraba minnu bi sen na n'o ye Mali ka yɛrɛya ye ani Mali bɛ se k'i jɔ a yɛrɛ kolo la togo bɛɛ la togo min, ni n ko togo bɛɛ a ka décision na, a ka jamana dunkafaw, a ka jamana kɛnɛya, donc même an ka bɛn ni an ka kelenya an bɛ se ka jɔ an yɛrɛ kolo la togo min, donc charte in ye o baaraba in lasela dɔ ye. Charte in bɛ symbole fila di anw ma. O symbole fila fɔlɔ ye jumɛn ye? Charte in dira président de la transition ma officiellement le 22 juillet. Donc o 22 juillet kelen de ɲɔgɔn dɔ constitution kura min bɛ yen n'o ye Mali kura constitution ye, o fana promulguera tɛgɛnɔ bilal'o la président de la transition fɛ. O ye symbole de y'anw bolo. O tɛmɛnen kɔfɛ n'i ye jateminɛ kɛ an ka jamana ye charte caman kɛ, mais n'i y'a lajɛ charte min yɛrɛ bɛ kɛla référence ye diɲɛ yɛrɛ binanku kan n'o ye charte de Kurukanfuga ye. Ni charte ni o charte in de bɛ da ɲɔgɔn ma, an ka charte kura in kɛcogo la, a kɔnɔfɛnw na ani a bɛ se ka sabati cogo min na. Donc a ka ja n'i y'a ye i b'a ye amélioration caman bɛ charte kura in kɔnɔ min fana tun tɛ charte de Kurukanfuga kɔnɔ. Donc k'a f'i ɲɛna dɔrɔn ko charte in baara de don, baara min an tun kan ka kɛ, an tun kan ka sigi n'a ye ka bɛn wagati bolo ma pour que an bɛ Mali kura min kɔ, an bɛ renouveau min kɔ, jamana kura min kɔ, o bɛ se ka lasabati cogo min ni an yɛrɛ ka baara bolodalenw ni an yɛrɛ ka fɛɛrɛw ye. Charte min dira président de la transition ma ni CNT maaw yɛrɛ y'a voté dɔgɔkun in kɔnɔ, an b'a jigiya, ne kɔni n b'a jigiya k'a fɔ ni ze ni Ala sɔnna ma ŋaniya min bɛ an ka autorité de la transition na ka ɲɛsin jamana ma, ka ɲɛsin jamana ka baara ma ani jamana kuraya ma ani jamana ka yɛrɛya ma ani ka jamana sécuriser, ŋaniya min b'u la n b'a dɔn o ŋaniya in b'a to nin baara in bɛɛ bɛ se ka boloda
ka se fo a dan wagati ni wagati kɔnɔna na i n'a fɔ président de la transition yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ni charte donna baara yɛrɛ la a bɛna commission bila en place commission min mɔgɔ ɲɛjuru carilenw bɛna bila a kɔnɔ minnu bɛna commission charte jate minɛ a bɛ se ka boloda cogo min a bɛ se ka sabati cogo min laɲini min kɛra o hukumu kɔnɔna na pour que bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ cogo min donc n b'a jigiya ala k'a kɛ ten tɔ particularité min bɛ charte in na ani minnu bolodala ka kɔrɔ donc a particularité dɔ ye charte de kurukanfuga sigira cogo min i y'a dɔn o charte ye référence de an ka jamana kɔnɔ a ka ja fo jamana kɔ kan donc o charte in o sigira ni laɲini min ye ani maliyɛnw yɛrɛ y'o sigi cogo min fo k'o kɛ référence ye ni charte in fɛnɛ sigira ni o hokumu de a danfara min yɛrɛ bɛ se ka don u ni ɲɔgɔn cɛ i b'a dɔn wagati laban in gɛlɛyaba tun bɛ an ka société tagabolo la n'o ye an ka valɛrw ye donc ni charte kura in bɛ valeur bɛɛ ta en compte an ka valɛrw fɛnɛ ta en compte an ka mécanisme minnu b'a to cɛ bɛn ni kan bɛɛ bɛ se ka don an ni ɲɔgɔn cɛ a b'o mécanisme bɛɛ ta en compte donc charte in adaptelen don wagati la ani gɛlɛya la pour que an bɛ se ka wagati in fɛnɛ na tɛmɛ cogo min ka taa wagati wɛrɛ la particularité bɛ ani charte kɔrɔlenw caman a particularité belebele fana ye min ye c'est à dire que médiateur étranger ma don a la charte in sigira maliyɛnw de fɛ maliyɛnw ye donc a bɛ na waleya fɛnɛ maliyɛnw de bolo n b'a jigiya nin ka kɛ charte ye charte min b'a to maliyɛn den bɛɛ ka taa bamakɔ fo tawudeni fo kidal fo menaka maliyɛn den bɛɛ bɛna jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka tugu république kɔ ka jamana in baara an bɛɛ ka nafa kɔnɔna na voilà an ka jateminɛ la charte in ma mɔgɔ fɔ ko k'i tɛ don a la a ma kulu ta k'o tɛ don a la au contraire charte in ye i tɛgɛ bɔ maliyɛn den bɛɛ de fɛ kulu bɛɛ fɛ même kulu minnu peut-être gɛlɛya ni furukufuruku nana don u ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ charte in ye welewelema dabila u bɛɛ ma an bɛɛ ka na an yɛrɛ damaw an maliyɛn damaw ni ɲɔgɔn cɛ an ka na an ka bɛn an yɛrɛ ka a kuma fɔ an ka bɛn an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ président de la transition seginna kan a ka discours la seginna kan ka caya hali sisan wagati laban ninnu charte in dayɛlɛlen don jamana yɛrɛ dayɛlɛlen don maliyɛn bɛɛ ye n'an b'i fɛ an ka jɛ an ka bɛn donc minnu n'u murutilen don ni marifa b'u bolo u ka marifa bila toujours an maliyɛn damaw ni ɲɔgɔn cɛ an b'a dɔn an tɛna dɛsɛ donc charte in b'o hokumu de kɔnɔ halisa bolo dayɛlɛlen don ka ɲɛsin maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ma i bɛ fan o fan an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka na ka kɛ kuluba kelen ka jamana in baara ka jɔ jamana kɔkɔrɔ arabado fo ka taa se alamisa don sufɛla ma Ukraine jamana ye drone kɛ ka mugujugu dɔ keri Irisi jamana kan ni o kɛra sababu ye ka cɛnni lase u ka jamana kɔrɔ yan fanfɛla ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na u ka pétrole bayɛlɛmayɔrɔ ka dankari kɛ mobili dɔ la ani ka maa 3 jogi Kajatu Tarawele bɛ walawalali caman kɛ anw ye an ka ɲɛmada ka sɔrɔ na arabadon su ka taa bila alamisa don sɔgɔma Ukraine ye drone 10 ci Rusi jamana kan min kɛra sababu ye ka tiɲɛni kɛ Rusi région 2 kɔnɔ ani ka mobili dɔ sɔrɔ min ye mɔgɔ 3 jogin kosɛbɛ ni attaque in senfɛ président Donald Trump ye lajɛ kɛ Washington k'u bɛna kumalasigi kɛ ani Rusi président ni ɲɔgɔn cɛ bi ɲɔgɔn ye lajɛ kɔfɛ américainw ka kan kɔnɔ Alaska walasa fo ka bɛn bɛ se ka kɛ walasa ka ni kɛlɛ in ba Ukraine ni Rusi cɛ ni lajɛ fɔlɔ in ka gɛlɛn kosɛbɛ barisa ale de bɛna kɛ sababu ye min b'a to ni président 3 ka ɲɔgɔn ye bɛ se ka nɔgɔya cogo min ni o ye Donald Trump, Vladimir Putin ani Volodymyr Zelensky an b'a jigiya k'a fɔ ko ni ɲɔgɔn ye fɔlɔ in min ka kɛ Vladimir Putin ani Donald Trump fɛ bɛna kɛ sababu ye ka kɛlɛ ban joona ni dugu ni ɲɔgɔn cɛ o kumakan ye kumakan ye min fɔra Ukraine président fɛ o kɔfɛ président Donald Trump ye ɲɛbilali kɛ k'a fɔ ko dugukolo falen bɛ se ka kɛ wagati la ni Rusi kɛlɛkɛcɛw ye Ukraine dugu minɛ 100 sara la ni 20 ɲɔgɔn ye a tilala ka ladili kɛ Rusi ye ko kɔlɔlɔ wale caman bɛ ɲɛsin u ma n'u ma sɔn ka nin ma min ye Ukraine président ye gɛrɛntɛ wale dɔw kan ka sigi sen kan ni Rusi ma sɔn kɛlɛ in banni ma hali ni o y'a sɔrɔ États-Unis y'a laɲini ni lajɛrɛ in ka kɛ fo ka bɛn u ni ɲɔgɔn cɛ yalima Trump bɛna taga Rusi ka fan fɛ Ukraine ka ɲɛkumu kan wa o ɲininkali de bɛ sen na nin de bɛ dansigi kɛ an ka bi dɔgɔkun kibaru la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka ɲamadali la an b'a fɔ ko k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ
La prestigieuse Université d'excellence est UTG, première université qui offre la formation robotique et électronique révolutionnée au Mali. Et UTG, 80% de pratique et 20% de théorie. Elle oriente surtout les jeunes vers l'entrepreneuriat, ce qui fait que 70% de ses étudiants deviennent des entrepreneurs. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. L'École supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.